Ame ala fo ka barikada ka sangani aka fonisire ye anw kan o min lahorama kono bi kokura ka bɛn ni arabadon juin kalo tile nyama lala kuyate tile 17 o do kana jeni sama ma te ka jode doble ka ala fo ka wali mando lala kuyate ka sangani bi arabadon juin kalo tile 17 ne yansi to kokura angala de la jemukanka angun mako so ma dono min be nyana maya tene ka tabla alamsa 10h 11h lala kuyate nanye ala fo ame amasaw fo lala kuyate min be talike yakuma bala munu be bolola ka do ke olu yesija ani kenela munu yere foto lala kuyate ame badal do ke uye jango badal dale be sen no ya oni alsa me fure bla jene olu ke go fe ame kanu ba chamani musoma ko fo malikona ani maliko kan lala kuyate jom kan ate fo ma munu ko o kun ko nana ka fo ke yara maki salamu alaikum aiwa samaira mafungo wa alaikum salam telo aman kanu bogo fu malikona ani maliko ka nanyu fu amba fongu ku bisimila ko jabaran so maliko Shiri Fila TV do keren ne ala buga sokoma do no de sanfe no ku jamuka mandi jamuka mbe boka yurula kadam ne tenen ka tabla fu alamsala be kuna fu ni jamuka en konna na ni sondia be duma fu kata se blasral kauma ama fongu ku bisimila dala ku yati ni fonu ke utola baye ka fo bita biye ma sababaro ye dala ku yati jamuka en asigi no ukan manu kuma ka wole bla mawmo an munu be je ka masala wala bi an bola barakala o ambe nyombulo dala ku yati nakadiya afo artisan la mekuma segema amwa tabia kono nyamakala yi kuyate ni ko ba to wala o de be ma bismillah we chance ba foto la aiwa ko be bulo samara sayo dugutigi mode wote odo jarani mode jarani odo jarani aiwa ya fo chugo mina bi ma welili mamulu kene konna akakasana ngatani jemka yenyefe ngapuma galamani tenu ala akasega polidi kanu ma aka sega yere nye foko mboko yi ya so obsega famia sura ka baraketa ne fa ini sokoma nga no sokoma Koriba City la tora sita na imaya o ka kene tora tula aiwa ibe Shiri Fila tele jabarani sanfe sokoma reina kere ne ala sokoma dono jemka aiwa bisimila kuma bibulu ka sega foli di kanu mboko ma Albeni sokoma mais téléspectateurs ou befu bamanakana minu bera anaje sisa ambe sokoma foli da be peut-être que on va soro ambe yoro were tuguni ni be jamana were ka were o debi donc ulu fana u beni u nyontuma ambe télé minasa aiwa o jarani ne fa akadani ki to ni jamu fanya ni ka baraketa ne tɔgɔ ye Ibrahima Daf ne artisan ye normalement ne agroalimentaire de restaurateur ka président ani transformatrice donc ne artisan ye Bamako commune 1 na Bamako bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔ aiwa o diyara n ye ne fa o faamuyara i bisimila nali diyara n ye Samayira kɔrɔfɔ tɛ jamukan karafe b'i bolo yaro ayiwa n'an ye an ka maa weleli yira kanubagaw la asa an ka taa ni jamukan ye ɲɛfɛ an bɛ taa dɛmɛba jɛkulu yɔrɔ la bari an y'o fɔ n y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn duuru dɔrɔn fila bɛ dugu la jamukan in ka se k'a cari ka lase diɲɛma ma o tɛ kɛ ni dɛmɛbagaw tɛ o siratigɛ fɛ an bɛ segin an ka techniciens ma Adama Kulubali fo ka taa l'homme doit agir contre le stress, l'angoisse et la nuit. J'ai nommé Adama Salia Kulubali, la femme prodige de Kia. Siga foyi t'o la Samayira o ye tiɲɛ ye Hadji Musa Traoré. awɔ an bɛ segin u ma u ka se k'an bila ka taa sugu kɔnɔna na. Amona e ka ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni Afrique bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père nin ka ni tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye te ko jaabi te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ
cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Allah Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye o kɛ bɛ minɛ ka nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0076 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice dude bɛɛ lajɛlen wasara Lala Kuyate o b'a to alibi an na tɛmɛ ni sira jan taama ye n'an ma ɲɛ k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Fuguri o bɔra dabada la n bɛ deli k'a fɔ i ye n'i ye nin dununkan ninnu mɛn a dɔw la n'an dontɔ tɛ an bɔtɔ don o la Lala Kuyate alibi sira jan taama an bɛ tɛmɛ n'a ye Samayɛrɛ Sanogo n'an bɔra an dɛmɛba jɛkulu la hali bi ka se ka nisɔndiya di an kanubagaw ma sigiyɔrɔw la ni y'an ka clip du jour fɔlɔ ye barika da ka Segu ni Dɔnko tigilamaw olu fana b'an bolo kɛnɛ in kɔnɔna na bi Yaya Jara ko laban an bɛ taa ale k'o ɲɛmada maa kan ka jɔrɔ laban na Ala ka laban ko ɲuman d'an ma amina yarabi jujɔn ma gɛlɛ laban ko in de baara ye tiɲɛ ye Lala Kuyate laban don mɛ jɔn na o ye tiɲɛ Ala k'an ta kɛ ɲuman amina yarabi an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni bala da yɛrɛ kanubagaw ye tiɲɛ don awɔ Shiti laban togo don adamade ni mi jujondo mogo di laban togo don mogo bi jujondo mogo shita laban togo don adamade ni ma jujondo mogo di laban togo don Mali de uno mogo di laban togo don farafin de uno mogo di labandon ala bi dɔw sɔn wari caman na o bi se laban yɔrɔ ma o bi kɛ tɛgɛlankolon ye ala bi dɔw sɔn jama caman na o bi se laban yɔrɔ ma o bi kɛ kelen na mɔgɔ ye kɛnɛya caman na i b'u ye girinka jɔ la o bi se laban yɔrɔ ma o bi kɛ banabaatɔ ye a ye Yaya lamɛn mun ne bi na tariku dɔ bɔ u ye mun ni kɛra muso dɔ ye Ala y'a sɔrɔ kɔnɔbara la sɔnni ka se a jigi waati ma saya taara ni furukɛ bɛrɛ ye muso to la kelen na miiri la muso jiginna kalo 6 muso fatula den kɛra yatimɛ denni ye u ye den ta yatimɛ den ta ka to di muso wɛrɛ ma ko ka janto yatimɛ denni na o
muso kɛra muso jugu ye falaya ka gɛlɛ yatimaya ka gɛlɛ Lala Kuyate nga na dare kan a dole ba tandi maniya ye bo Lala Kuyate magariku o yira kunta dali masala Lala Kuyate ula afra mi o de yendi maniya ye ala kan be so de sey siga fo ito la bo so Lala Kuyate on ni ma fili jemuka anata ku mfeguru katemana ye awo samaira sanugo mi anga rubrique info ye kuna foni bala amuda ele sika kanu mo bo kumbala bi kuna foni ko tabula stratégie fami e sorta chelo na nyota ni me talike garde nationale ameta uluka gunka kenen ni ala général de brigade Daouda Traoré ale koni mbuluduna o chawla kabeni kunu sogomadawi Lala Kuyate koni ni kulogere be kungo kuno tamana koni ye min fuye akelen ga sendiga no kolaba mine ki kana joble de e koni ibita ke anofe tuyi Lala Kuyate obato ame kuno foni brani kata ni talike jamana ka fasire e sorudu abolko bafla keme woro ani biduro ani sabado Lala Kuyate kasane kala mukala tugu uluka ulika joyi namuru Kuyate kene ma ankara mo namuri ni rena ka fone ka wali mado Lala Kuyate akeme ka kala mukala shu dabaji la kan no blake ako angata to mikorobu ka ofi Lala Kuyate mimbe talike yef mawala kuno ankoro général de brigade Daouda Traoré Lala Kuyate ale tara kabla garde nationale mimi fuyo au chef d'état major au état major kuna Lala Kuyate ako mimbe talike yef mabala ako uka yoroba mimbe to mikorobu ka ofi ni abewele yef mabala place d'armée Lala Kuyate ode sugantra wala sa kasika ni bala nungo ni bala jeunesse gisenga mi ni abetalike chef d'état major sortant no oye général de brigade Famuge Kamara yi Lala Kuyate ani min bala amana no obetalike général de brigade Daouda Traoré la ako bara nyara bonya kunta me kadi mami ma obetalike chef d'état major général des armées no oye général de division Élysée Jean Daouye Lala Kuyate abara ngone akera farifone anusunya kono bo mi metalike bul masir tabanya maya so chama olu mekeneka ako Lala Kuyate mimi mvuye bara obla jeunesse ile singa mi metalike anga soro ka vlika ni ka korole ni ka uka ulika suradi kurama ako no uyi passation ni Lala Kuyate obaro sola ka sigisenga kasanga ni drapeau tali korole fe kadi kurama Lala Kuyate ako kuma konana ni atalage Lala Kuyate ibaye ka fo ni kewali ngone akera farifone anusunya dan kono Lala Kuyate mi sinfe ibaye ka fo général de brigade Famuge Kamara ale koni aye drapeau tane kadi général de brigade Daouda Traoré ma mi tara kabla yaf mabala chef d'état major de la garde nationale la Lala Kuyate akoni atalage général de brigade Famuge Kamara ayere sansa wale ke yaf mabala mimi fu jowera ina ako Lala Kuyate ni atalage akabaro koni kera affaire mimi fu al kasane jamanya me ko kungrena yi wala sa al bi Lala Kuyate jara wula kulu kelemi ne ame ala to mina anga siga se baya soro juguka ako kuma ko Lala Kuyate akoni kera abulo kumawi aseko ane adama yara mi madama yelamo buno kun kamunu be siga jamana nafa ninga jamana kondo nafa Lala Kuyate ulu chamaka ke affaire ka to ne mayala akoni atalage Lala Kuyate akoni aseko ne adama yira nyafi to mina okoni kera affaire ka chamani bara chama ndoni akonana ako Lala Kuyate ubara bado yimi odeye okoma ko opération fuga kene Lala Kuyate ka fara okan okoma ko le commandement de proximité ako ka fara ulba ne kan Lala Kuyate e baye ka fo baraka yo okoma ko infrastructure ani Lala Kuyate ka se kalambluma ani ka se ga degré takanishi ya kuma bala keleke choma Lala Kuyate uchama kera afe akoni atala Lala Kuyate okuma temene ko fait général de division Élysée Jean Daou ni o chef d'état major général des armées aye korofota Lala Kuyate ka wanu so se ko dangana maya ka sane bara en ke tuwa nyumayi o temene ko fait mira tara kabla Famuge nona ni o général de brigade Daouda Traoré Lala Kuyate ale konje korofota mimi mfuye ni ka yira ka fo ale koni ya do ka fo bara mi fla ka taka de alema ni ala sona ma Lala Kuyate o tefo o jigi ko aseko ni adama ira mi ko ke garde nationale o yangalila na ka die jara wula kulu ke la faso mali kono Lala Kuyate ako o bara unake ale fe faka se adana namuru Kuyate ale de ya fasiri ani mi salo kabo nyama de e sor kono
kasano ka biboli Samaira na indépendant bla na histoire bla mi indépendant ta na nyuta am ta morti marabolo la vai ka fanga jamana finitugu wuli ka joba do sabati ka se ka sanfɛ susuli ba do ke morti marabolo konnana ni kɛra wasa ye kosɛbɛ la kuyati a kɛra min fu kibara dira ka beni jonglo kleta anu woro de yi min konnana ba ye ka fo an ka état major général des femmes la kuyati o koni ayira ka fo se ba ya chama koni tara an ka wulmasiri tabaw fɛ la kuyati ka ijarala kuluka ko ya fo cogo mina akone amake yoro kelina ko baw akone kɛra bonyanga temaye la kuyati amara ka jugu bunde o cogola ako o folo akɛra yoro mina o debi moti marabulu ko fo akoni ataka lage o yoro min moni nan jarala kulu ko o sino ka tan yoro ko folina madama ajarala kulu min be wele jini mu o ce don kondo akole la kuyati o kuma ko nana ebaye ka fo akususul folo o kɛra kilometri nane bonyongo koro yan fa fe ka di ka ta o dunyan fa fe dugu che min be kimya ko fo ako kasani kibaraw yi la kuyati ebaye ka fo anga chefni tabaw la kuyati baranya do min be ola o koni fle ka tricycle o te moto sensa ba ni do oye ode ye la kuyati min fo ye ula tu kono a falen bate de la kuyati bidona no fe mi fe ni mitale ke carburant bidona anga wul maso tabaw ongo do la anofe la kuyati fo ta fo asira asira asile ngo fe asira la la kuyati onongo ni fe baye ka fo ja atawra ode jugu ni wurawi to ula kona do la kuyati o ba pikabu do fana kun jome o kerefe wul maso tabaw to sanu dugu chene ka susulu ne ka ke ninga laba ka tasumane ka siru oka la kuyati befa anota ka da jugu kan yi baye ka fo akira kuna wuro ane kungorotai akoka ambore ko fe yi kilometri bisaba ane fla bonyongo la kuyati sevare ane koronya vanche tugu yemfare baye ka fo jara wula kulu dawro nani bonyongo la kuyati anga wur masir taba ulu ususu fana ko sebe la kuyati yemfara mamunu ngunu me ko lubla le daji akoni ye atakalage afara ko yola nani na mama kume jara wula kulu la ko anye ulu la ne fa ka ba la kuyati état major général des armées Allah bana ka memi mfo ye tare ni o ye félicitations yi ko ta ko di anga chefni tabawma kasana uka bara nyedo ani bara ke to mi bana ke o fe la kuyati akoni ye atakalage amada umma koy eba ye ka fo albi ka no fetu ke uka bara ula la kuyati jene umma usunena anga chefni tabaw albi ko kura la kuyati uri bona ba feta ne ka churu jugu chama kunai ninga ulu chama ke lahara duguloni akula la kuyati da kunya kili mimi mfuye ni watina anga flintiki ko ne amala ka mimi mfuye bona ba feta ne ka churu chama kuna wa chama bila ma o kemela lahara duguloni fasili ode abla jara aya afasiri ka bo nyamade indépendant kono Samaira ame wa fanga finiti ofo kunde ka fo halibi ala ku fanga se jugu ala ku dese amina ya rabbi wala me nouvelle horizon on da kurado na do nai ni me talike moto se mfla fo kata se nsa ba ka buguna tigeli 7 ko min fora ni wati nuna ko mi me talike yoro munu oluka jaba makola ko sebe na ko luma ko zone reculé o wati la oluko ni me kamana gana barkada ka ko buguna tigeli yoro nfuite oluka masrunyawla ku kele no ka wele bla ka marabulu nyama mani fere mbesiga nyini ola lala kuyati kasangani ijaf mabala jimna nyama ko kungiye na uyi madama lala kuyati wuri ka do mimbe do jira wala kulu okelo kuma konnana ebaye ka fo mali jamana ministry so min ka baro beta kanya shintani sege baro manango mako transport lala kuyati uye anyine ka fo moto senfla ali moto sensa wala lala kuyati faso mali kono ulubila jeni ko ngasiga buna tige akula lala kuyati ka benin jena doyi ebaye ka fo bayan afra to mina anunduna ochogola lala kuyati mali jamana fanda anan bila jenefe le ya foto wala la kuyati baye ka fo marabulu dola naka diye mali jamana yoro do ko nimbe lala kuyati ulu ko ninke me ka woni da albi kan shi jamana nyama uma la kuyati madama ka bo moti marabulu kono kitabe ola fo ka sesiga suma lala kuyati ka ira ka fo ulu ka yoro do ko nimbe dugu do bi lala kuyati dugu munu ni dugu baw ka ja ko gelya do uluka lala kuyati akuniye atagalage ako yoro ko flo nunu na ebaye ka fo buna tiga ke yoro o ka dogo fa ka fo o sebe ko ka dogo ako lala kuyati o yifulai ako fere mi yini atagalage anga marabulu mun fla ka funi o be moti kita anisika soko fo ko ame wati mina o yesamnya felai lala kuyati ni yo fo mimi mfu ye chikela ko ni ye fenfe blaka ni ye dabaka daga fenfe mine lala kuyati e molo fen yo mine ako ni atagalage o kuma ko na ebaye ka fo na foro ko ka foro blaka fo ko betani bu moti ka baroke ebaye ka fo dugu jona ko o ye gele de ako sabana mi lala kuyati
kuyate ako ulu ayela ka fo moto ba mi re bulu akajo ako yela albi ona kesibabu oka moto ta ko bi jam bulu ka fo ko ta buna tiga wa ako ulu odama gele ayi ako kun ko ni atakalage la kuyate kasangani ukoni ka wuri dali dugo muno ngoni be la kuyate anya fe to muna ka damine moti kateme kitafe katati siga shumara bulu kuno ukoni chama kuni keme ka wuri da kanyeshi jamana nyema ma la kuyate ka fo nuwati mini ame ala ka fo samia akoni be atana flaflila la kuyate ka fo samia bara ame ola afo moto buna tige papier agani umangela oluma konka ayoro ka jan olula kosebe ola ko la nyini mi la kuyate ako obe anyini jamana nyema ofe ko mina fo araveli kala to mina ya ko o ka fere ke kasika buna tige yoro nungu ni mashugate dugu konnana la kuyate alni o yake ira marakafu o dugu bado kuna ka do blai la kuyate ko obisiga bara no ya olubulu ko ngako na fo ka fo ko ulu ka yoro jan buri ka bo kilo bi yoro bongo ko buri ka ta yoro la ka fo kipta mo tiga papegla ako oni alla kana ko fo ka si ya ma bala samia bara fara besena ko obira jene ya adama bara yi ako nganote bara en kadi oluyi ako ni atayela la kuyate onyi ngani ko ubala ka ke ya ma bala ni yoro ko fo ina ma chama fe ka ira ka fo ulu ka yoro la yoro munu ngoni ko ni tame kan suwanti jamani no fe ka ira ka fo moto ka buna tiga yi ako ulu maje chama be ulu ka yoro la wa wele ye kelene yi o ka fere ke ka o masuria la kuyate yoro la yoro munu ni duguba ko na ka ja madama la kuyate seneke yoro la to mina seneke lo be sigata o ka moto buna tiga ka sora amaken degu ali gele yi aiwa la kuyate Samaira hakili la meto nouvelle horizon on hali di na mbora buguna tiga sebengula para amado ka fo jamana nyema umna fere ni dabalutige ni batu seneka sikake o mutu fana ka sika buguna tige ola ameta mime talike minamba 1 ale duguti ni o Mamadou Dawo ni wati na ikana bla soro Samaira kelen ko ka doko kunkili mbonyo ke atunnindo ma do bulo munu masika buguna tige dala kuyate minamba 1 o ye dugu ye mimbe yaf mabala nyama de dugudo mimbe uroso cercle kono dala kuyate mimi mfuyi kuchala marabulo konnana dala kuyate kabeni e jengro clé fla samba feringol wore ye e mado kono masika buno tige kulu marama fatigi do o fla kata dugu tige koni mine yu adawala katuna ayete dala kuyate o kala kabeni jengro clé fla samba feringol wore ya fo to manala kuyate makon masika fo ni tare yi ni ye fienduma yi akoni atagalage dala kuyate jengro clé fla ma sababu nyongo onana moto baudo dala kuyate onye bumune ko fe marma fo chejugo obulu oyo kunkare dutigi jabala ne kalaba ko tate yo katunu oye onno ngoni fe kuna fo yon ko ni charla ko sebe bolo sanfe la kuyate kayira ka fo menamba dutigi mimi mfuye atara katunu aye la kuyate ibale ka fo orukun konana la kuyate mabisiga ala fo ka barkada bawo ka beni general clé kononton do ngele nyombu nyonko ibale ka fo o mi wakele mu ye dugutigi ta la kuyate fasiri sebe banu oye dema konti aye ayira ka fo menamba dugutigi Mamadou Dawo ako unana oya tawro mina unana blai aiwa tabarkala unana blaka so la kuyate il est sain et sauf nde na funi jelinu akoni atalage ona la kuyate ukonna na dugutigi blate akaso la kuyate ukoni manye volke mayi kayira ka fo amuna na tanu kuina wa amana blanu kuina ako dugutigi yere akoni ngeme ka daga bomoyi la kuyate akoni manye volke mayi fana abda to yawla ako la kuyate ni mo yeki bada dumayi dugutigi blala bana abana ni wala tala utala wa utala aiwa sabalde ikatoro dugutigi mode so ni sisa ni masabali ka kutu achugo ya ulama wa nyato rena ayi ana ma yi mo labi dugutigi blala bana abara ko sebe na kwete nyata ro na nyabla abla de ala danga da dugutigi ni ka dugutigi kisini nyoko ala Samaira ka dugutigi blala yake kisini nyoko angoda udaka Samaira kasika boku na fun bala ame soir du bamako angota na nyota amita malicha manche ya mfa na sira mi metalike sevare ni kona che iba ka fo mi metalike duguta moblula o duru bonyongo o kon jinna ni yoro ko fole insiraka nana kuyate moblu munu moni beni ukabara ye kama odoni kata utayoro la nango ma mimi mfuye véhicule de transport nana kuyate mimi mfraka odiye en commun ako ka damene alamsado kata bla sibrido temenela eba ye ka fo dugula mi be sevare anu kona ko fo nana kuyate na manya
ya k'a fɔ o sira in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin kɔnɔ in kɔnɔ an bɛ min fɔ i ye baw Dala Kuyate kɔnɔdenw u bɛ nafa sɔrɔ kosɛbɛ o la baw dala dumuni bɛ tɛmɛ o sira fɛ ka taa bila u ka kɔnɔw kɔnɔna na a ko o sira kɔfɛ in Dala Kuyate i b'a ye k'a fɔ jɛnɛwulilakulu maa minnu ma se ka bugunnatigɛ o kɔni o ye maaw kɔni baba ni ka laban ka mobili 5 ni ka tasuma k'olu bila o la k'o bɛɛ jeni k'o ba ten a kɛra tiɲɛni ye Dala Kuyate ka sanga ni kunnafoniyaw ye i b'a ye k'a fɔ ko jɛnɛwulilakulu ninnu kɔni Dala Kuyate o kɔni nana i ya tuma b'a la mobiliw jɔ ten o jɔlen kɔfɛ sira la ka sira tigɛ mobiliw la Dala Kuyate tuma na o y'a dɔn fɔ ko mobili ninnu kɔni fa mɛ dala dumuni ani feerefɛnw caman na nka Dala Kuyate kunnafoni duman kɛra min ye k'a fɔ ko maa si n'i ma to ko in na koyi a ko o kɔnɔna ka mobiliw jɔ ka maaw ji ka bɔ mobili kɔnɔ o nɔ kɔni fɛ Dala Kuyate o ma cɛ ɲininka o ma muso ɲininka o nɔ u filɛ ka tasuma ni k'o minɛ ka bila mobili ninnu na Dala Kuyate mobili kɔni bɛ yen ni tasuma ye o sɔrɔ Dala Kuyate tasuma ye o bɛɛ lajɛlen jeni k'o ba o jɔlen ɲɛna Les véhicules touchés ont été entièrement ou partiellement détruits par les flammes causant d'importantes pertes financières pour les transporteurs et les propriétaires des cargaisons. Ako tieni asirekoro boyana Dala Kuyate gali mobili tuguru yoro flana ani mamunu ngoni benu umoko nya fen kuma kono madama Dala Kuyate ako ni akinikini aboyana o yoro ako bawo obuluna nafulo o refle kata shishi fen togola ojole Dala Kuyate ka sobe ke jɛnɛwulilakulu olu ka ŋaniya juguya ye a ko ni ye a talage o hukumu kɔnɔna na ko bawo ko sira dɔw Dala Kuyate i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ bosongana minnu bɛ nin kɔnɔ a ko kuma ni kuma o kɔni bɛna minɛnw ta Moti Sevare Dala Kuyate ni ka taa ni a ye kɔ na ka tɛmɛ ka taa fɔ Tɔnbukutu Dala Kuyate ka se ka taa yen ka denw ni k'u lafiya Dala Kuyate ka sanga ni minɛnw bilalen ye u ka bila la a ko o hukumu kɔnɔna na jɛnɛwulilakulu ni sɔmɔnɛ filɛ nin na ni ka laban ka taa nin kɛwalejugu in kɛ ka daminɛ alamisadon ka taa bila sibidon tɛmɛnen na Dala Kuyate Sevare ani koɲa ni ɲɔgɔn cɛ comme duwawu kɛ Dala Kuyate ala k'o kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma fasili filɛ an y'a salo ka bɔ sɔrɔdɛ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ wula Samara faamuyara kan i fo k'i barikada a diyara n ye ka suru sɛbɛkɔrɔ walawala o b'a to an bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni na bara an b'a jigiya k'a fɔ kanumɔgɔw ye faamuya sɔrɔ kunnafoni ko bolo ma ka ban sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni an dɛmɛbagajɛkulu ka sugu kɔnɔna an b'o kɛ yen ka sɔrɔ ka segin ka na kuma di dɔw ma weleli ma Dala Kuyate sɛgɛnna fiɲɛbɔ o ka fisa kosɛbɛ o kɔmɔ sugu kan diya dɛ baasi tɛ ala ka barika tigi la o la an bɛ taa min fɔ i ye nɛgɛ kalifajugu fan fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ne ka fiɲɛ ni bɔ n senkɔrɔ an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kura n'ala sɔnna awɔ e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i la nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ e ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te Zara Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice dun
Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyate Samira Bamano ko ndara nana ko dandele bati masoro ola ayo te kula wati na kanuba chamani musomafo sigatala dimizeni mabakoro la Kuyate fo le krengerne amota ko sinyono kauma ko jimken ko bala kalage ko ala kemme ka meme mfoyi ka ere shuru ka somada ko samba na ulu fe a chana ulu be nema na shuro doni na yere fe ya ko dide alama bunya ko sebe o don na fana fe suro o wa kuluta na somada ina aiwa ala fuka barkada ame ala dela ka sanji barka mawda ya sa nga suma o misiganye ko bla jenifu ko sebe ko kanuna nyona ma o fole no o fode ni mo fu te jabale so wakena ya do ma o fole bele ba o be dawo masoko madena ala la Kuyate jabakene ku fo ita to nga su fori bunya ame amafo ko jibe jabanya mi ba ko no ita kuntunu fo chamantere mi ko fo me kasika giti ita kuntunu fo ji chamanchela fa duma yaro la sa Ibrahima Daf eni soma kokura ki fo ki walmando ka fo ni sanga nani yandu to ye jemgata ko fana kono wa amena memi mfuye ka doni ngale kono Ibrahima Daf yere la Kuyate ko ale artisan ye ote ni nya fam artisan ote bulula barakela yiwa monsieur Ibrahima Daf au ka kulu togo yi jumay inshallah Jinwali Jarani, effectivement, à la fois Chogomina, maintenant c'est à Ibrahima Dafulo, il y a artisan. Mais artisan, Boula Barakela, au delà de Biduna, nous avons restaurateur ou un transformatrice sous la présent, commune 1. Donc, mon chambre de métier là, il faut à Tola, ni artisan Kaboulou, Café. Bon, maintenant, nous avons nous représenter. Il y a une AOPM, Association des ouvriers professionnels du Mali. Vous faites Boula Barakela. Donc, Boula Barakela, ma Boula Barakela. Donc, maintenant, néanmoins, Bi, Djemou, nous avons représenté pour que nous, artisanat Amaprou, Ani confédération régionale des artisans, ou bien de Farlin de Nyonga, pour que Aïe Numana, Kaninko Inabe, comme carnavalier. Aïwa. Le carnavalier, mais. Aïwa. Ana Masegin Fama, Akasika Carnaval, parce que caravane de Mekacha, le carnaval international de Kouroukanfouga. On y a un chef follow. Carnaval est un mot de fa. Oui, carnaval, effectivement, carnaval Tangakoui. Ni Jabaranou Jatemine, il y a carnaval et Haïti nous. Jamana farafina jamana wɛrɛw bi n'u bɛ carnaval kɛ mais anw Afrique de l'Ouest yan fo ka taa centrale yɛrɛ la carnavaliw man ca la bon carnaval ye min ye o ye k'aw ka culture bɔ i b'a sɔrɔ san o san ou bien san fila o san fila u bɛ organisation dɔ kɛ donc an b'a fɔ an bɛ carnaval kɛ an bɛ se k'a ta sisan yɔrɔ dɔ la par exemple an y'a organiser an ko an b'a ta aéroport sira la maintenant jɛkulu folklorique olu ka i b'a sɔrɔ comment dirais-je jeliw b'a la non artiste modèle bɛɛ seko ni dongo merci seko ni dongo mɔgɔw olu de bɛ fara ɲɔgɔn ka carnaval kɛ mais anw fɛ an b'a fɔ ko défilé mais défilé tɛ parce que a carnaval lama de don u bɛɛ n'u ka tenue don korojugaw b'a la i b'a sɔrɔ olu ka finiw n'u ka fɛn donzow b'a la tu vois donc ni seko bɛɛ de bɛ bɔ a kɔnɔna na même i b'a sɔrɔ sigi kadɔw ka fɛn ninnu o bɛɛ bɛ masque bɛ k'a la donc o défilé o de bɛ kɛ
carnaval nous boulana ka ce niveau d'homme au de que carnaval donc pour que kanga culture soit c'est comme donc merci kaya kubaya malion yere nyekoro ani farafina kono nana si ça monsieur Daf nya ka fo akoko carnaval international de Kourkanfouga on muna ne a international na maye muna aye Kourkanfou to dala. Bon, carnaval de Kourkanfouga, a togo nana cogo mina, amabo an yɛrɛ la. Parce que Kourkanfouga tɛ Mali dɔrɔn ta ye tuguni. Afrique, panafricaine bɛɛ de ta don. Donc an taara ko dɔ de la Sénégal. Donc au Sénégal sigi, an ka AOPM président, o min ye Nama Soumaoro Kanté. Mabadou. Ale de tout Sénégalais, donc nous sommes nana, canala ben, beffet. On est à 17 pays aujourd'hui. Ah oui, Jamanatan. Au début, Kourkanfouga Kola. Donc, on a la Beni, à Kouaoukeli, et la Sigibou Kera, on a le président, ou de Kera, nous sommes Kourkanfouga Carnaval président Baye. Donc, maintenant, à Rabara, on a Tchessiri Konana, à Flène, Coupe de Dirama, 2026 ou Kono, ou de Baobabi. Baobab d'or 2026. À Dirama, Sénégal dugu de kono yaro ni Mali yaro haja mais o ya ka chesiri na ka waliya donc o de keni on fana ko international la o ko ka première édition ke Sénégal kuma chara an ko Kourkanfouga abe Mali la abe Kangaba aya to an ta na première édition Kambara on fana ko ta o ko no ko Kourkanfouga ta on kelintaye donc on te sera jona mais kuma ko nana an sera ko convaincu ou jara ka fo kanga na ke anga Malibala donc ni femisenu ba ko nana mais a dira mami ka an nana ko kufango walia donc ambia ou dia international la mai na première édition Karamalla deuxième édition de Tatke Dakar troisième édition de Tatke Benin Côte d'Ivoire bi Kanabo quatrième édition na ainsi de suite donc ou dia ke international parce que be jedo donc ola et même na ke on fait Malla ola fa me wele bla et mo makabo les 17 pays là do beno ka se ko ni dongo bina donc kana fara on ka Mali kono ya donc en fana pour que masika akewa donc o de yanga nganyai o de karanga nganyai amena o de atuma yayi fe ina segina kofe sinon antume ka ke antume fe ka ke ay doni ke jamana mi be paralen tundu kama mais amadugo masila Mali dona komina komi glonana minta sekoyi donc o de ya ko la retardé o kele o de fana ya to jamana to nali peut-être o gelalen do doni amado ala de na gelalindo ni ko mogo gana peut-être do bena do tena mais avec tout aka hukumu kono ala bi avec tout hukumu kono na hukumu la participation est libre donc mo ma fagana donc c'est ko donc carnaval hukumu kono donc les portes ne sont pas fermées on ya ira bela on bia on be fe fana ka ira nyama bala ka fotnedu avec fo ko be malla mais on be balola le Mali est fréquentable fouité donc on be faire événement yere kunkorota nudi parce que ko fe mo Obama de ba woni donodu awbe ci ni yere nyinga ba fa on test no ko mais ni carnaval ba yira ka fo ko bon ambia et on tient encore ça c'est vrai samera a femme na to temenga hatla ni sanga ngonna na carnaval yere femme femme do anya femme o international maro fana hatla fa ya da dula ko fana wala femme ya soro lo fana na e ko me fega nyinga doke le ma fa minke de ko yati ola na manya ka fo jamana nyama we nyina santa ka ke se ko ni dongo chola sani yalo olu ka bare obedo odo ku ko wa tare akera ka be amali chez Daf min ko ni tunkanga ka depuis 2025 ou de tuer parce que ou de tuer année de la culture droit carrément mais du fait que en segna encore donné ko na tugala donc gouvernement yere ya ta tuguni kabina 2026 fana ke toujours année de la culture ka éducation faraka donc hukumu ko nana anya ya halibi amata kanda donc anduna kono
an donna kɔnɔ culture bɛɛ talen don ba la cogo min na 2026 kɔnɔ donc o de bɛna anw fana sankɔrɔta k'an bila a kɔnɔna na sisan la n'a a b'o cogo la ne tun b'a fɔ monsieur Daf ɲininka o ka carnaval o bɛ ka kɛ ni hukumu jumɛn ye yɔrɔ kɛ bɛ ka dakun dɔ suganti a la wa une thématique peut-être retenue bon effectivement thématique bɛ yen an kɛlen bɛ ka a da thème min kan o ye employabilité bamanankan na o ye ka mɔgɔw denmisɛnninw an bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ an mago bɛ denmisɛnninw ka baara parce que baara tɔ caman bɛ yen denmisɛnninw tɛ ka don a la donc o de kɛlen bɛ k'u bila kɔfɛ t'a la donc c'est pour éviter aux jeunes ani k'u ka prévention ta k'a fɔ migratoire irrégulière ni k'u sen b'o la o y'a belebeleba ye o ni ka fara kan tuguni ka alternative d'u ma min b'a jira k'a fɔ u kana se ka taa don réseau criminel ninnu kɔnɔna na ani surtout enrôlement min bɛ ka kɛ u bɛ ka u t'a la k'u don sɛbɛn dɔw kɔnɔna na k'u bila organisation illégale ka bolo kan donc nin yɛrɛ kɛ kun o ye pour que ka se ka o yɛrɛ de y'a to ni artisanat fanba b'a kɔnɔna na pour que denmisɛnninw ka taa don artisanat kɔnɔ ka bololabaara matarafa n'u y'o dege o la u mago tɛ se kɔfɛ t'a la ma donc o fana de b'a kɔnɔna na sisan o la ne bɛna nin den ma komi y'o kɛ ye restaurant k'e y'o ye wa e y'o kulu ɲɛmaa ye e k'a dege dumunitobi ɲuman na o de bɛ diya n kosɛbɛ bon ne kɔni b'a dɔn a bɛ se ka kɛ muso kɔni ta ye ga ye muso ta ye ga ye ne ye n ba sɔrɔ ka ban b'a la voilà mais n b'a dɔn ne ye n ka bololabaara sɔrɔ ka ban a banna muso ta ye ga ye ayiwa a faamuya ayi des plats délicieux a bɛ se k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin tobi k'a di bi kɔkɛ ma voilà e ka an b'a bolo la tile ye ko la wala n'o dira o yɛrɛ de y'a to muso bɛ se tobi la an tɛ taa la an n'a ye o aw ma taa jango aw sisan faamuya sisan Samayira an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin kɛnɛba ninnu ɲɔgɔn labɛn i b'a dɔn k'a fɔ a tɛ to baara kelen ma baaraw caman bɛ k'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la carnaval international de Kurukanfuga yala aw kɛlen don ka baara jumɛnw de boloda a kɔnɔna les activités programmées voilà donc activités programmées b'a la o kɔnɔna na d'abord an y'a essayer ka exposition artisanale k'o kɛ c'est-à-dire ka febaki la voilà maintenant o ye ka sugu bulon da ye seko ni dɔnko k'olu yaala ye maaw kana o ɲɛ da bɛɛ na alhamdulilah ka se ka kɛ exposition aéroport ka jɛma kɛ seere ye seko ni dɔnko bɛ anw ka bololabaara kɛlaw la k'o yira ayiwa donc o y'a a belebeleba yɛrɛ ye parce que sinon a kɔnɔna na fɛn min ye kɛnkɛnna de carnaval san 5 sigi de don pour que fɛn caman ka k'a kɔnɔ donc domaine caman b'a kɔnɔ mais cette fois-ci an ye nin domaine de ta k'a yiriwa sinon agriculture b'a kɔnɔ élevage b'a kɔnɔ tout ça pour que ka bololabaara denmisɛnninw bɔ kɔfɛ taali la mais an y'o de ɲini sa ka exposition ta k'o kɛ o ye artisanal ye maintenant culture kɔnɔna na ka défilé des carnavaliers comme tu m'as fait olu bɛ défilé donc olu fana n'u ka bɛɛ n'a ka seko ni dɔnko i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min misaliya la dɔgɔnɔw n'u ka style u ka masque ninnu kɔrɔdenw n'u ka roturimaw mais an sigiɲɔgɔnw balani a ye balani aw yɛrɛ de b'a la kosɛbɛ an b'a la u bɛ na an b'a fɔ culture la fɛn fɛn y'a ye u bɛɛ de k'u kun labɔ n'o don a bɛ fɔ ko fɛɛrɛ dɔɔni parce que s'il faut balani ko n'an y'o ye an tɛ se ka taa o cogo la dɛ an b'a dɔn aw bɛ taa o an b'an fɔ an ju dɛ n b'a dɔn aw bɛ taa o la a bɛ fɔ ko fɛrɛlen don parce que min bɛ yen k'a lajɛ febaki kɔnɔna a ka bon dɛ n'a fɔra don o don bi sonifow ka na sini dɔgɔnɔw ka na sinikɛnɛ tigilamɔgɔw ka na sinikɛnɛ kɔta donc u ka na o bɛɛ n'o ta ala bɛɛ n'a ta de don donc aw bɛ na bɛɛ de b'a ye bɛɛ de b'a ye donc a bɛ comme an t'a fɔ biennale lama parce que aw bɛ na aw bɛ bɔ fɔlɔ ni biennale bɛ kɛ aw bɛ taa ni sport la aw bɛɛ bɛ tɛmɛ mɔgɔw b'a ye maintenant su o su passation fɛnw bɛ kɛ donc nin carnaval a bɛna kɛ k'a sanga o yɛrɛ de ma donc n y'a fɔ cogo min na n bɛ continuer an y'a fɔ an ko k'an bɛ défilé de mode fana kɛ mode min don mode africaine an ka farafin
Finou. En beau défilé de Ken. Donc tout ça, vous avez vu qu'on est un peu artisanat. Donc maintenant, on a conférence ou fanake. Barola Sigu, Ambake, Kurukanfuga, Ambake, Yana Kulula, Kanaba, Yana Kulukuru, Barola Sigu, Moba Nyafayana, Kurukanfuga, Kurukanfuga Sigi, Akera Chugumina, Nasigi, Ubebe Nyafo Mohonyana, Moga Fabia, parce que Dinamo Chamandi, Ubano Kurukanfuga, Ubebulu Kilindrondeka, Uyako A, démocratie d'Amena. Mais Kochama, Bakonana, Maya Chama, pour qu'un secours. Donc, au bébé que vous connaissez. Donc, maintenant, les panels, les concerts culturels, voilà, on a fait au bébé que vous connaissez. Donc, maintenant, village Kassourou, il y a un moment, on a un ambalakaou, on va tout là. On va Farid là, on va Farid là. On va Bassitobi, on va Bassitobi. Donc, aïwa ako ni jigla adam na mina udi kuma suna to voilà donc maintenant là on be barrière siga konana pour que am se ka femme investissement sur tout mina pour que ka demenike parce que nous coach city se ka ta demain ko nyadu na demain akabo anyere la ya mais nous on a bolo fara nyon ka an bɛ se ka an ka denmisɛnninw bɔ kɔfɛ taali in na donc ala sagoya sɔrɔ an tun bɛ fɛ k'o de fara a kan sinon agriculture moderne o bɛɛ bɛ sɛnɛ pour que ka sɛnɛ ka a moderniser an ka yɛlɛma kura don a la pour que rendement a fɛn a sɔrɔ a n'a nafa o ka se ka bonya donc maintenant a transformation agroalimentaire o y'an ka suman bayɛlɛma o fana ye musolamaw de ka ca an tɔw b'a la dɛ mais musolamaw an balakaw de ka ca kɔnɔna na pour que k'o transformation agroalimentaire an ka se k'o ta ba la parce que bi bi in na n'i y'o ta ba la ala n tiɲɛ na a bɛ caman nɔgɔya guasigi la voilà parce que an gatigiw fisɔn yɛrɛ ka charge ka bon kosɛbɛ voilà ni buramuso sera ka transformation dɔ kɛ so o b'an bali ka fɛn dɔw san donc maintenant nos formations effectivement an bɛ ko tɛ se ka taa formation degeli k'a ɲɛfɔ k'o de sigi sen na denmisɛnninw ka na pour que u ka dege baara la u ka kalan bɛ se ka taa ɲɛ o baara kɔnɔna na cogo min na n'ala sɔnna ma ala sago an bɛ fɛ k'o de olu de y'a kɛ n'ala sɔnna ma awɔ Dara Kuyate Samara nin baara in nafa ka bon kosɛbɛ n'o fili ɲɛ dɔɔnin fɔ ma la kosɛbɛ kanubaa cɛman fana u fana ye caman faamu o ye caman tɔmɔ a la kosɛbɛ o la Dara Kuyate i m'a fɛ ka ɲininkali sɛgɛ bi misi Dafuma o de ye k'a jira k'a fɔ a filɛ ka baara min kɔni labɛn tan yɔrɔ déjà o b'a jira k'a fɔ ko a kɛnɛ ka a ka artistes donc a ye o sélectionné wa tari ale ke participation volontaire de don ni mɔgɔ b'a fɛ ka se don ko in na. Bon, maintenant, il faut qu'on va sélectionner avec un toko pour Hadjay. On va faire des cadeaux. Ou de Kakudo. Au Canada, Kakudo, Kakudo. On a d'ailleurs. Mais donc, on veut, on va faire des participations à Kala. Artistes ou Bekana. Au Canada, au coup inscrit, ou séminaire, ou coquet. Il est séminaire. Nake, il y a une ça te voilà. Parce que réellement, international, il y a un jola. Parce que pays du tal wolonvla jamana tal wolonvla o de ɲɛsinnen bɛ nin ko ma kosɛbɛ sisan o la donc a baara bɛna kɛ kuma jumɛn bon a baara tun lawulilen don sini 18 juin an tun y'a o de bɛ papier kan c'était a bɛ daminɛ 18 juin ka ban le 4 juillet mais comme an y'a ye kow n'a cogoya donc ko la seginna dɔɔnin an b'a fɔ parce que mɔgɔw ka na fɔ ko u y'a ye papier la 18 juin de don mais an y'a lata ka taa le 25 la donc exposition yɛrɛ o bɛ daminɛ le 25 et puis ouverture bɛ kɛ le 25 mais yan'o cɛ an bɛ se ka événement
minnu créé artiste kunda ni fɛn ninnu an b'olu kɛ ko latɛmɛ yanni an ka taa se kuruba ma quoi. Sisan ne b'a kɛ donc alamisa nata kunɲɔgɔn sini kunɲɔgɔn le 25 juin 2026 donc baaraw bɛ dayɛlɛ awɔ feba tila mais aw ni ministère bɛ ɲɔgɔn kalama ministre de la culture bɛ ɲɔgɔn kalama an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama an ye sɛbɛn ci ka t'u ma kosɛbɛ u ye sɛbɛn lajɛ u y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ a ko bɛ taa ba la ɲɛ don waati n'a cogoya don mais u tɛ fɛ ka t'u kɔ nin ko la donc maintenant an y'a ɲini u fɛ u yɛrɛ y'a ye et ministère de la formation professionnelle o fana y'a ta yan kosɛbɛ donc olu b'a la transformation ninnu ye ale ka domaine donc olu fila de y'an ka parrain ye artisanat culture ani hôtellerie olu o ye an ka parrain kelen ye parrain filanan o ye ministère de l'emploi et de la formation professionnelle mais nin bɛɛ de talen don ka dulon son excellence général d'armée Assimi Goïta la patronage b'o de bolo a baara bɛɛ lajɛlen bonya ta mɛ ka di ale ma o b'a kun bɔ sisan Lalo Kuyate a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko c'est à dire que bololabaarakɛla min seko ni dɔnko min ma ye min na donc i ka na sisan n'a fɛ ka don la sisan ni an minnu bɛ yen parce que i bɛ ne tɛ dɔn ne fana bolo yɛlɛma ka ca dɛ ale tɛ ne dɔn a bɛ se ka kɛ ni bɛ se ko dɔ la mais i t'o dɔn donc ni mun ye la o voilà ne ɲɔgɔnna caman donc ni mɔgɔ b'a fɛ ka participer a la yɔrɔ condition ye jumɛn walima i bɛ o lasɔrɔ cogo di bon n'i bɛ fɛ ka participer a la normalement publicité la an ye fɛn kɛ gafe dilan min b'a jira mɔgɔw b'u inscrit mais généralement o inscription anw y'o ye o bɛ kɛ exposition ani foirikɛla ninnu olu de bɛ olu ta o papier remplace bon maintenant fɛn tɔ ninnu minnu bɛ na n bɛ se ka numéro di mɔgɔw ma sisan ni y'o numéro di n'i y'o wele o numéro bi diligenté n'i kan ka i sara maa min na pour que k'o kɛ parce que artiste caman de bɛ nin waati in na o bɛ ka jɛmukan de kɛ e bɛ ka min fɔ a ka d'u ye ka t'u ka seko dɔnko yira i y'a fɔ cogo min na kɔrɔdɔbɔw bɛ o la bɛlɛdugukaw bɛ o la i b'a ye k'a fɔ senifuw b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman surtout ɲinan ye seko ni dɔnko san ye donc a ka di bɛɛ ye k'i ka seko ni dɔnko bololabaarakɛlaw fana Lalo Kuyate ka se ka yira k'a fɔ ko n bɛ se ka nin kɛ nka ni a kuma fɔtɔ nin cogo la i t'a dɔn k'i bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na a dɔw la o bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔɔni donc sisan ni n b'a fɛ o ɲininkali de kali la ni mɔgɔ b'a fɛ ka a la donc i bɛ mun kɛ i b'o lasɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn yɔrɔ ka siège b'a bolo siège bɛ yen an tun bɛ numéro damadɔ di n'i y'o wele sinon siège yɛrɛ bɛ AOPM siège yɛrɛ bɛ Kalabanbugu donc siège yɛrɛ sigilen bɛ yen Kalabanbugu bɛ min na Sebeni kɔrɔ yɔrɔ in na donc na numéro dɔw bɛ yen an bɛ n'o di ni weleli kɛra o la an bɛ se ka mɔgɔw la situer ala sago aw sago baasi tɛ o numéro ye jumɛn ye o numéro o ye 66 73 27 00 o ye numéro kelen ye numéro filanan o ye 76 46 93 72 n'an bɛ se ka sabanan fara a kan an bɛ numéro sabanan an bɛ se k'o ta k'o kɛ 72 80 76 85 a faamuna n'o saba sɔrɔla donc sisan an bɛ se k'i taabolo sɔrɔ n y'a faamu sisan Lalo Kuyate waati sera fo ka fɔ a sɛbɛkɔrɔ sera o la an bɛ kɔrɔfɔ lasegin monsieur Dafuma an bɛ jɛmukan kuncɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔw olu lase ka folikan labanw kɛ ka ɲɛsin kanubagaw ma o diyara n ye ne ka bi invitation n nana nin kurukanfuga ko in na a diyara n ye parce que ne y'a sɔrɔ animateur minnu bɛ n kɔrɔ bon de toutes les manières u ka ko kɔni mɔgɔw ɲɛ b'a la a ma se fɔ la an ye fɛn fɛn fɔ a kɔ et n bɛ téléspectateur bɛɛ fo k'u remercier k'u fo ka a yiru la vraiment an ye jɛmukan min wulila ta u ka to sɔgɔma o sɔgɔma n'a bɛ u k'a lajɛ baarakɛla minnu bɛ yan vraiment u cɛsirilen don n'an b'u remercier kosɛbɛ an b'u fo an b'u baraji monsieur Daf an bɛ fo
ki walima do la kuyati korofo kun cakuma an seru masa jango kasega bo jem kan kon nana ngasana ngan ko kanu mogola ami foli folo ka nyesha famani we monsieur Ibrahima Dafini ali bulla barakela o abe ya bulla barakela ko kuluba min fana tola amu fana o mogo bela jerin fo ka fo ala ku demo ka barala o ni barabam buldalin flobul no carnaval yi ama nyini bulla barakela be fe fuka ta se seko ni dongo tigla ma bema bela jerin wele no kenen kan be kana ki se no kloina ya sali bi mali seko na dongo kasega yakuba ya kasansoro ka temeni bela jerin o ko fe samaira man kanu mogo fu fa fe kun sigile no jem kan ka la jeni sanga yin kon nana imana ke jien fa on fa fe ambi fu ka wakati la ka foko awni baraji kanuna awni baraji nyemadalla nalama basika na esini irana o fana e dondo e amje ga nyongo soro ni kene kele ngani wati kele na kuna funi awere munu mana ke kaseka ulasi au ma una la sauma lala kwete ina tamu ngani kenenga aiwa o surprise de o lala kwete na furo ko na fali dembe te wolo jamara samaira wasi bale su fiela de de ana su asira su fiela ni de wolo kuma sira furo min fu lala kwete jeni de awo imje du dala wati sedi surprise be ko ni bi se ko na be fura ni kenenga na be fura ni kenenga abo de bolo kala ba ni ko ka ba fo ibe mandi fo ale ko mandi ko kirnari muru de du ay abete fo ya no na be fura ya tamera mu wa ka imla ya ma ko le ki fo ki wal mando ka se Ibrahima Dafufu ka wal ni mando anya dige ka fo ko fo munu fora affaire mawo tomata soro ala ka fo ka wal ni mando la ko yete atama sena yera fo ki wal ni mando ka fo bara anyana la ko yete atasika temaninka ulala ko yete kuma akagere nando nkeme mamunu ngashila ka ya fadeli takanyeshi ubela jene maka fo ama dabo kama medeli ka fo je kuma suya fly dafara le kuma ani dafa kuma la ko yete ala kan take dafa kuma yi ala kan take dafara le kuma yi la ko yete ame do ke kanuba chemani musumai mali kuna ani maliko kan o mai je fo ma ve ka fo anjela ka mi franyo ka benimi ni ubeni ma ula adamina anya ka jema sola la ko yete anga so bunima fa nan karamo Seydou Chérif so man haydara anaka dema ya ka fuka wal ni ma don ka duwa ka duwa nyina fedara ku yati ni kala ba ka kanuba chema kelingel na bla nyina foto no jamuna ka duwa ka uye ka duwa nyino fe ka fola bi ala ka jamana basigi ala ka mali basigi ala ka anga famo se jugula ala ku yati ala ka se jugula ala ka albi do kun fo herera ka lala ku yati bi memi mfuye kana nyina dibla barakela ko ni sigi lenye ki kan lege uludo mfuye afolu sonare adama sala globally akrefe kaze eladi muzama fande be jara be ko bela direfo ni shuina ni jemka insebeke ni ngani shukor la doni la ku yate insebeke ni jemka inka na shini amenyo nsora ya ni ala sona ka jemka krono ko nyarama ya wala ma fola ka shini franchi ala ka clear dama ma ne desarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye stari ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye stari ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogojeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya
ni ŋa bila muɲamuɲana n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 76 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a n'a épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara.